Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye juillet kalo tile 18 san 2026 fala ye seko ni dɔnko min ye Kassim ye k'u ye ale ta k'a kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmada ye président 28 o ɲɛjɔrɔ bɛ se ka k'a ye cogo min na o de pa maaw ye o d'ale ma ka maamu kɛ a ministre ye san 4 baara in kɔnɔna na min ye Mamu Dafe o ko bɛna kɛ cogo min na o ɲɛfɔ an ye. Diinɛ ɲɛmaaw n'o ye au conseil islamique ye u ka meeting ba in kɔfɛ fala ye u taara ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna fɛ k'u bɛ fɛ ka lawaleyali kɛ k'u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ye bɛnkan minnu sɔrɔ sen kan. Racine Sall ale ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ wolof an na an da don o la min ye forum la diaspora ye Bada n'o ye Alpha Bada ye ale nana ni fɛɛrɛ ye fala ye fɛɛrɛ min b'a to an bɛ se k'an ka siraw baaraw kɛ k'an ka siraw lakanaw kɛ k'an ka siraw sigi sen kelen kan min ye an ka jamana kuuru kaara bɛɛ lajɛlen taa ni ka sew ka se ka nɔgɔya ka kibaruyaw sɔrɔ. Alpha Bada ale n'a furumuso n'o ye Awa Kɔkayina ye olu ye min sɔrɔ la forum la diaspora kɛnɛ kan e yɛrɛ tun bɛ yen i taara olu ka jaw ta an n'an da don la. Conseil des ministres fala ale ye fɛn belebeleba kɛ kunun dɛ ko maliden minnu bɛ yen olu ka malidenya sɛbɛnko a bɛ se ka minɛ o la cogo min na n'u ye waleyaw kɛ waleya minnu bɛ dangari jamana yɛrɛ la. Conseil des ministres y'o sariya ta kunun ko k'a yira sa k'a fɔ fɛn damadɔw bɛ yen n'o i yera olu la i ka jamanadenya jamana bɛ se k'a lajɔ min ye kiiri tigilamaw olu fɛ o la sa ministre Mamadou Kasoge ale taara ni o sɛbɛn ye. Wolomasiri tabaw olu ka gun ka bi an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen emiya kɔnɔna na fala ye jɔyɔrɔba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la emiya kɔnɔna na n'o o ye an b'a fɔ masako unité ɲɛmaaw ale ni commandement ɲɛmaaw olu ka kalan min kɛra jamana damadɔ nana ka na fara Mali kan o kalanko in hukumu kɔnɔna na o jaabiw an na olu di nka fala ye sɔɔni yanni an ka nin bɛɛ lajɛlen woloma an b'a daminɛ ni Tumutu ye bi tilegan in na han. Tumutu n'an donna ye an bɛ taa min ye baarakɛlaw ka yɔrɔ minnu bɛ Tumutukaw fɛ fala ye n'o ye INPS ye ale directeur ba min bɛ Tumutu kɔnɔna na n'o ye an yɛrɛ terikɛ an jatigikɛ maa min ye an sen n'an bolo ye Tumutu kɔnɔna na fala ye n'o ye Ablaye So ye. Ablaye So kunungo min ye INPS directeur kura ye Idrissa Bakari Jara a ko ko Ablaye ka bɔ Tumutu fala ye k'a kana fara ale ka Bamakɔ yan u b'a fɔ ma ko directeur relation extérieure o jɔyɔrɔ dira Ablaye ma kunungo donc an b'a fo o la. Denmisɛnnin min don a ye ɲɛda min di Tumutu INPS ma a ye falen min don o kɔnɔna n'a sera ka baara min k'o kɔnɔna na k'a kɛ n'a yɛrɛ ka ko faamuya cogo ye a n'a ka maabonya cogo ye n'a sera ka n'o ɲɔgɔnna kɛ Bamakɔ yan relation extérieure INPS ɲɛda kura na yala kuma tɛ INPS min yɛrɛ directeur yɛrɛ fana ni bere n'ale don fala ye ale yɛrɛ k'a ye gɛnni daminɛ dɛ. Ayiwa an na tila k'an da don o la min ye Ablaye ka taa siraw ye sa a sera ka baara kɛ cogo min na ka kalan kɛ cogo min na fo ka na se nin jɔyɔrɔ in ma fala ye directeur Tumutu tɛnɛ i y'u ka fɛnw fakoyiw n'u ka wujulaw n'u ka tukasiw n'u ka jisuma gundew dun dɛ fala ye. An t'a fɔ sa n ko a bisimila Bamakɔ sigi la Tumutu janjo kɔfɛ ko a so ko halisa ko danaya min dara ka Ala ka ta fanga d'a ma fala an bɛ fɛn kelen fɔ a ye jama baara ɲɛmaaw ye min fɔ i b'a k'o ye ka n'i tulo n'i ɲɛ ci dɛ i b'olu yɛlɛ de parce que faso baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen INPS b'a jate la dɛ a baara ma nɔgɔ a ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan ani lamɛnli ani faamuyali ani ka kow kɛ i n'a fɔ a tun b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen yaasa dɔnniya dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na nin ye an donkan ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ablaye So ko a félicitations.
amita kulukoro nantara kulukoro surasu ka kalayɔrɔba min bɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a foroba tɔgɔ wele ko emiya falai nga baarakɛ tɔgɔ o tɔgɔ ye ko centre d'instruction Boubacar Sadasi i bɛ Sadasi dɔn wa i y'a tɔgɔ mɛn dɛ ale ko sariya sigi kun y'a ka bato de falai don kelen sɔgɔma ale fana sina ka gendarme kulu dɔw cɛ ka olu gɛn ka bɔ sɔrɔsiya yɛrɛ la ten pewu k'u wulila k'u b'u ka hakɛ ɲini ko hakɛ tɛ ɲini sɔrɔsi tɛ hakɛ ɲini syndicat tɛ sɔrɔsiya la Boubacar Sadasi n'i b'a fɛ k'a dɔn a fɔ ko madame si Ousmane si kɔrɔkɛ don ale yɛrɛ tun ye wolomasiri ta ka minisiri ye a ye baara min kɛ sɔrɔsiw ye falai ale tun bɛ taa ni gima ninnu ye kan kɔnɔna la u bɛ taa ɲɔgɔlɔn bɔ sɔrɔsiw ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ hakilila lafiyali ko humu kɔnɔna na donc Sadasi emiya tɔgɔ dalen don ale de la maa 215 olu de ka kalankuncɛ baaraw kɛra nin kalo in tile 17 kunungo min ye emiya kɔnɔna na bɔko 5nan o ye maaw ye maa minnu kan ka jɔyɔrɔ ta sɔrɔsiw ka dagaw kɔnɔna na falai min ye bɔko 14nan o ye minnu ye dɔ fara u ka dɔnniyaw kan n'olu kan ka kɛ chef de section ye baara in ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de brigade Dawuda Traoré ye ni ale état major garde nationale ɲɛmaya ye wolomasiri tabaw ka dagatigi sa Élysée Daw ye ale de bila ka taa falai min ye an terikɛ ye n'o o ye Lamine Kapori Sanogo ye colonel El Haj ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka Kulukoro gouverneur a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen maire ni ale ni préfet n'o o ye Jawara ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ k'a ye falai maa minnu fana bɔtɔ don n'olu ka kalankun cɛra olu fana somaw n'u limanaw n'u denw bɛɛ lajɛlen nana a yirala sa k'a fɔ ko min ye maa 215 in ye maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ bɔko 5nan na n'o o ye kɛlɛtigi ɲɛmaayaw ye olu ye maa 119 ye muso 4 bɛ olu la falai maliyɛn min b'o la sa o ye 103 ye burkina ka ye 4 ye o la niger ka ye 2 ye min ye minnu ta ye jɔyɔrɔ ko ta nasira ye sa n'olu ye dɔ fara u ka dɔnniyaw kan olu ye maa 106 ye 4 ye muso ye o la 99 o ye maliden ye 4 ye burkina bɛ ye 2 ye niger ka ye 1 bɛ bɔ centrafricaw fɛ yen falai ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dir'u ma kalo 9 kalan kɔfɛ i n'a fɔ kalan min kɛ emiya la cogo min falai sɔrɔsiya n'a degun bɛɛ lajɛlen n'a magan bɛɛ lajɛlen n'a ko faamuya cogo bɛɛ lajɛlen adamadenya tɔbɔtɔli cogo ka olu bɛɛ lajɛlen kalan k'u kunna min ye kalanyɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmaaba ye ni o ye colonel Kader Konate a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin ninnu ma maa minnu filɛ nin ka tila nin kalan 2 in na nin ye falai a y'a yira sa ko kalo 9 in kɔnɔna na k'u kɔni ye u yɛrɛ di u ye cɛ siri kosɛbɛ min ye Kader Konate a ko a bɛ maa minnu filɛ nin n'u ye diplôme kuraw sɔrɔ a b'a ɲini u fɛ falai u k'a bila u kunna k'a fɔ ko nin y'u kɛlen ye maaw ye maa minnu bɛna jɔyɔrɔw ta u kan ka kɛ misali ye sabula emiya tɔgɔ o na da u kan a y'a ɲini u fana fɛ fana u k'a bila u kunna fana k'a fɔ ko min ye nin ko min sɔrɔlen filɛ u bolo nin ye ko nin ye kun fɔlɔ de ye nin t'a bannen dɛ kalan wɛrɛw bɛ nin kɔfɛ min fana ka girin ni nin ye directeur adjoint ni o ye école militaire directeur adjoint ye ale n'o ye Seydou Sogoba ye ale fana ye foli ta ni ta ka ɲɛsin k'a yira sa k'a fɔ ko foyi ti kalan bɔ wolomasiri taba i ka dɔ fara i ka dɔnni ka waati bɛɛ k'o de ɲɔgɔn tɛ nin waati in na Dawuda Traoré n'o ye général de brigade ye garde état major ale min tun bɛ wolomasiri taba ka dagatigi tɔgɔ la n'o ye Jean Élysée a ko nin kalansen ninnu ye diyagoya ye Mali ma bi a n'a dɛmɛbaga jɛkuluw ma emiya n'o ye Boubacar Sadasi tɔgɔla kalanso in ye falai Kulukorokaw fɛ yen ko a jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ min ye cɛncɛn fɔ ka jamanaw ka kalan na ani lakana basigili la ko waati bɛɛ kulu dɔ bɛ don kulu dɔ bɛ bɔ o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali a n'a lamini jamanaw minnu bɛ AES kɔnɔna na bi u ka kɛlɛkɛcɛw kan ka nin na min cogo min na k'o baaraw bɛ sen na min ye général ye sa a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kalanden ninnu yɛrɛ k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan baara min bɛna kalifaw la don nataw la u k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu bɛ yen su ani tile u lakɔlɔsili la fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra Kulukoro an bɛna Dar es Salaam falai Dar es Salaam kaw fɛ sɔrɔsiw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ale direction ba de bɛ yen n'o ye direction service social ye service social ale ko falai ni yanni ka maa min dege jɛgɛmɔ na jɛgɛ dun na i k'a dege jɛgɛminɛ na o hukumu kɔnɔna na sa min ye colonel major Birima Samake ɲinan zan in daminɛ na a ko k'u bɛna kalo 1 ta ka kalan kɛ cɛsabatɔw kunna n'o ye sɔrɔsiw ye u ka yatimɛw an'u ka denmisɛn minnu bɛ yen ka se ka kalansen k'olu kunna kalo 1 kɔnɔna na u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min na ka se ka faamuyali kɛ o la sa kalo 1 kɔnɔna na sa fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ye kalan ye kalan min bɛ tali kɛ informatique la congé in kɔnɔna na falai u n'o k'u kunna k'anglais k'o fana k'u kunna
assurance ni transit ni douane ka taa se courant ko ma courant bɛ don sow la min ye énergie n'o ye panneau solaire dilancogo ye kun dilancogo ɲɛgɛnw kɛcogo fo ka taa se jabi dacogo ma fala ye nin kalan bɛna kɛ denmisɛnw ni cɛsabaatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kunna a y'a yira sa ko nin kɛkun ye min ye fala ye don bɛ don na i yɛrɛ ka se ka ko dɔw k'i yɛrɛ ye i ka se k'i yɛrɛ ta walima tuma dɔ la i ka negelanin dɔw bɛ yen i ka se k'olu sɔrɔ service social ale bɛ bakuruba dili kɛ nka a ka kan maa minnu bɛ nin ko ninnu kɔnɔna falaw ka se k'u bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye colonel major n'o o ye Birema Samake ye a ko maa minnu y'u dɛmɛ nin ko in na a b'olu fo k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ filiya la filiya bɔbatɔ kura ninnu a y'olu fana fo ko sabula ale b'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ yen min bɛ kalan bɔ n'an y'an cɛsiri kalan na ko o de ɲɔgɔn tɛ a y'a yira sa maa minnu y'u dɛmɛ nin ko in na n'o ye institut tertiaire secondaire ITS maaw ka taa se complexe baga ma ale ni évidence couture a y'olu bɛɛ lajɛlen fo ka bolo di ɲɔgɔn ma na sa wa a y'a yira sa k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin ko in na fala ye a bɛ se ka kɛ yɛrɛ i somaw bɛ yen fana i bɛ se ka na nin kalan in kɛ a ka fisa i yɛrɛ ma i bɛ se ka dɔ fara i ka dɔnniyaw kan wa nin bɛna na k'olu taabolo ye don nataw kɔnɔna na service des armées ale hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ. Karangew ani maliden minnu bɛ kɔ ka fala ye olu ka fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba a sigiko filanan ye nin ye sango n'o kɛra tutigɛli la ka ɲɛdɔnni kɛ k'a jira k'a fɔ ko maaw kan ka se ka baara min kɛ ɲinan ko k'o kɛ lawaleyali ye kɛnɛ ka se ka labila cogo min na maa wese minnu na o kana ni o ye o kɛnɛ ka sa maliden kɔni bɔra diɲɛ fantan ani naani fɛɛrɛ minnu b'u bolo ka na ni o ye an daba n'o o ye an ka malidenw ye n'olu bɛ États-Unis kaw fɛ yen Alpha Bada ale n'a furumuso n'o ye Awa Kokaina ye olu nana ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min n'u yɛrɛ bɛ nana ɲɛfɔ an ye e taara u sɔrɔ kunungo CICB la fala ye u ye min sɔrɔ an ka jɛkaw filɛ. ANB Holding o ye an ka compagnie donc an nalen don conférence internationale de diaspora la an nana AMAPU ka sirada fɛ pour que kana an ka compagnie ani an ka projet ɲɛfɔ Mali kɔnɔna na. ANB Holding olu ka baara ye digitalisation an bɛ fɛ ka o de nɔgɔya maliyɛnw bolo donc sisan nin projet fɔlɔ in mun bɛ sira kan an yɛrɛ bɛɛ bɛ jamana tɔgɔ dɔn taama siraw gɛlɛyalen don donc ni dabɔ kun ye mun ye maliyɛn bɛɛ bɛ n'a sɔrɔ a ka téléphone kɔnɔ yanni i ka wuli k'i kɛ segu sira kan i bɛ se k'a layɛ i ka téléphone kɔnɔ sira togoya bɛ cogo di sira bloquelen don wa n'a bɛ se ka sira wɛrɛ bɔ k'o yiri la i bɛ se yen waati joli kɔnɔna na segu ni ala y'a nɔgɔya fɛnɛ an bɛ fɛ usagers k'a utiliser n'u ye problème ye sira kan accident o yɔrɔ ye ji ye sira tiɲɛ o u bɛ se ka a signalement ci an ka autorités b'a sɔrɔ appui bɛ mun permettre ka siga bɔ kow la parce que n'u ye yɔrɔ photo ta k'a ci an ka autorités b'a dɔn tiɲɛni in kɛra yɔrɔ min exactement u tɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲininka yɛrɛ parce que appui b'o ci u ma donc u bɛ se ka dɛmɛ wuli dɛmɛ mun mɔgɔw bɛ se ka se yen sisan ka sira ko ɲɛ ka ko nɔgɔya mɔgɔw bolo application de don an ka kan yɛrɛ bamanankan nin dabɔra Mali de kama donc a bɛ ka daminɛ tantɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ phase pilote la o kun ye mun ye pour que ka appui tester wa appui n'Ala sɔnna ma a dabɔlen don mun kama a bamanankan b'a la français b'a la hali katakatani bolila ou bien moto taxi o man kan tɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ɲininka a utilisation na parce que i bɛ se ka bamanankan fɔ a ye ne wulila sisan n bɛ ka n kunda Maɲanbugu sira kan sira tɔgɔ bɛ cogo di a b'a f'i ɲɛna ni accident b'a kan ou bien ni sira bloquelen don n'i kan ka sira wɛrɛ ta a bɛ se k'o fɛnɛ don i senkɔrɔ donc surtout an ka sira belebelebaw Kayi Segu Mopti fo ka taa se n'Ala sɔnna ma Kidali ma ka se ka sira tɔgɔ fɔ mɔgɔw ye yanni u k'u kɛ sira kan o de y'an ka laɲini n'an ye tilala phase pilote la an b'a kɛ Play Store kan o la maliyɛn bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ u b'a downloader wari sarako t'a la u kɔni u ka appui utiliser ni u ye fɛn mun ye sira kan u b'a essayer k'a ci parce que an ka sécurité mɔgɔw b'a sɔrɔ
u b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na u bɛ se k'u teliya ka taa hali pompier ni accident ka jugu sisan u n'a dɔn fo an ka pompier mobile 2 bila ka taa nin a dabɔ kun yɛrɛ ye ɲuman ye o ye. Donc comme cɛ yɛrɛ a ɲɛfɔ cogo min na ANB holding o bɛ telefɔni ani ordinateur olu kɔnɔna mansiw olu marcheli kan an ka projet fɔlɔ cɛ y'a ɲɛfɔ cogo min na sira o bɛ sira lakodɔnni kan ani autorité ma se ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais an ka laɲini y'o ye n'an sera ka ni projet in bɛ ministère des transports o ni ministère de sécurité o ni n bɛ se k'a fɔ fɛnɛ numérique minnu bɛ ordinateur ko ninnu ni téléphone ko ninnu na jamana kɔnɔ k'olu lataaɲɛ n'an kun sera k'olu lasɔrɔ o de tun b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que olu an ka baaraw u bɛɛ sirilen bɛ ɲɔgɔn na olu mɔgɔ ninnu de bolo an ye nimisi wasa sɔrɔ ala ni amaki yɛrɛ sababuya la an sera ka an ka produit n'an ka projet présenté mɔgɔw la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la jama bɔra a diyara an ye a bɛnna an ma donc ani an sera ka mɔgɔ dɔw ye mais on espère encore ka partenaire jɛɲɔgɔn wɛrɛw fɛnɛ ɲini ka fara an kan minnu ye chauffeurs ye minnu bɛ siraw kan pour que u bɛ se ka application utiliser cogo min na parce que comme Alpha y'a fɔ cogo min na an bɛ pilotage de la fɔlɔ donc on veut essayer an bɛ fɛ ka essayer k'a lajɛ sɔni an ka a cari jamana ɲɛfɛ an sɔrɔ ɲuman an ka téléphone numéro bɛ yen Amérique numéro do mais n'i y'an wele i b'an sɔrɔ a kan yan nɔ 001 301 706 19 25 n'an ka segin a kan 001 301 706 19 25 an ka email adresse fɛnɛ bɛ yen nɔ o ye ANB comme tɔgɔ yɛrɛ ANB ADA@gmail.com. I Bamako kɔnɔna na sirabaw ka maaw dusu ka teli maaw fujunen no kuma caman n'i ye sirabangakaraw la i b'a ye k'a fɔ ko maaw t'u u mada maaw ye sabula min ye bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen no n ka se ka se n seyɔrɔ la fala ye nka waleya min filɛ nin ye a kiirintan tɛ jateminɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na Bamako yɛrɛ kɔni circulation kɛra birisa ɲami dan ye bɔn kun ka bɔn sen ka ye fala ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Bamako circulation na wa a fanɛni banɛni a n'a bolokuru o ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye min ye sunandoma min bɛ yen n'o ye maître Ibrahim Ben Mamata ye Touré ye ale ko k'a bana ta ko min ye code pénal kura min sigira sen ka fala ye k'a danganiyalen don o kɔnɔna na k'a fɔ ko ni maa min ye nɛnini kɛ i dafa maa la a kɛra circulation a kɛra yɔrɔ yɔrɔ ye code pénal kura in ale sigirinden 327 buruburu 15 a n'a kɔkan sɛbɛnw k'olu y'a yira sa k'a fɔ ko nɔminɛli bɛ se ka k'a la hanfala ye a dɔ bɛ yen ni a tigi nana n'a ka daluyajɔnw ye fala ye kiiri tigilamaw fɛ k'i y'a nɛni ayiwa 50 sarali o bɛ daga i ye san kelen ka so datugulen i b'o kɛ min ye nin ko in ye k'a man ka bali maaw la sabula a nana kɔlɔsi k'a fɔ Mali yɛrɛ sariyaw kun kɔnɔna na i n'a fɔ an ye sariyaw ta jamana minnu fɛ fala ye olu bɛɛ lajɛlen kun kɔnɔna na nɛnini kun ti jate n'i kun ko maa ma kiirikɛyɔrɔ la k'i y'a nɛni o sariya o kun t'anw ka sariyaw kɔnɔ nka code pénal kura in k'a y'a ta han wa dɔw yɛrɛ bɛ se ka taa 3 la fala ye a bɛ bɔ nɛnini kɛcogo ni nɛnini kɛyɔrɔ ni i y'a fɔ cogoya minnu na sabula denmisɛnninnakaw cɛla a n'a fɔ o ta ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye sabula i bɛ k'olu dege a la a bɛ ka sɔn ka k'olu taala ye nin ye jateminɛw ye mun b'a yira sa k'a fɔ ko an kɔni kɛra cogo o cogo n'an bɛ circulation na an k'an mada an ka se ka ko dɔw to ɲɔgɔn ye yaasa an bɛ se ka tɛmɛ siraba kan cogo min na o bɛ na n'an ye tilaba ale ka ko la fala ye fiɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ tilaba t'a la sabula kunun Koman Jabate ale ni baronin ba ni bɛɛ b'a wele baronin ba a tɔgɔ yɛrɛ Kassim Sumano ye u n'u ka jɛkulu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jaabi ma min yɛrɛ ni tilaba bilara ɲɔgɔn na n'a taara ni ko ye bɔgɔ jeninen kan min bɔra a ko la an ka Koman Jabate lamɛn ale ye min ci an ma a ka video la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ alisimɛ bɛɛ lajɛlen fo alhamdulilayi rabil alamina an bɛ masa fo masa min bi jumadon an b'a yira na donc nin ye information tellement ba ye tilaba ka ko la tilaba ka situation a bɛ cogo min na
an bɛ ala fo ka ala barikada n'an ye ala fo ka ala barikada an bɛ surakata den fo n'o ye Babugu Jabi a n'a dɔgɔkɛ Bamu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko in daminɛ ni bi cɛ an se s'u ma u b'an kunbɛn ni bonya ani karama ye mɔgɔ mɔgɔ i wulila k'i jɔ ko in na an b'a bɛɛ lajɛlen fo ŋaniya ɲuman fɛn fɛn tun bɛ nin ko in na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo information bɛ k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o de ye k'a fɔ ala barika la bi jumadonyaba in na Jabi sɔnna a sɔnna n bolo dɛ a sɔnna n bolo ka taa plainte retirer o ma tɔ to n na dɛ o ma tɔ to n na k'a fɔ tilaba kanubaga bɛɛ lajɛlen ko Babugu Jabi a y'a ka plainte retirer bi jumadonya in na ni ala sɔnna an ka dugawu kɛ tile 2 na a ko bi nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye tilaba yɛrɛ ye ani anw ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ kisi ka tila k'a fɔ artiste denmisɛn bɛɛ lajɛlen an ka sabali kɔrɔ ka ca sabali tɛ tile kelen ko ye donc ni ne kun don k'a da aw tulo kan donc k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi aw bɛɛ ka fara ne kan an ka jɛ ka Jabi fo a ma jagoya dɛ a diyara a ye de a ye plainte bɔ non a ma jagoya dɛ n'o y'o kɛ aw bɛ fara ne kan an ka Jabi fo ko ala k'a sara an bɛ Jabi fo yarabi a ma a sɔnna an ta ma a fana bɛ ala deli fɛn o fɛn kɛ ala k'a sɔrɔ a fana ta ma tilaba kɔni ka plainte a y'o retirer ni ala sɔnna tile 2 in na problème bɛɛ bɛ na nɔgɔya an bɛ procureur fana fo an bɛ commissaire tribunal fo o ma gɛlɛya foyi lase an ma hadamaden ni nana i jijɔn kɔ i labanko b'i kɔnɔna fili dɛ tribunal baarakɛla bɛɛ sanfɛ fo duguma aw bɛɛ salamu aleykum ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara aw merci. bon ni Surakata den yɛrɛ filɛ ɲɔgɔn fɛ Jabi nin ko tɛ baasi ye an b'i fo i m'a kɛ anw kama dɛ i y'a kɛ ala de kama i ye plainte retirer a diyara n ye an b'i dɔgɔkɛ fana fo n'o ye Bamu ye vraiment a y'a yira n na k'a fɔ vraiment aw ka du mɔgɔ bɛ bonya ye i sɔnna an ta ma an b'i jagoya dɛ mɔgɔ si m'i jagoya a y'a kɛ ala ni kira de kama ala k'i sara Jabi i sɔnna anw bolo an fana bɛ dugawu kelen k'i ye n'i ye fɛn fɛn diri ala bolo ala k'a sɔrɔ ala k'i sara Jabi.